بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تبشر في الله لجبوا كشي على تاي هنا يالا تاي بركة يالا تاي ربي على كودينا وكلنا بلا جلما. الإمامين توم بل من الناس جلندو مالي جمانا كان ببا ويلكو إماما. Ubela jele farala nyonga Bamako juma Misri bala avril kalo tile muga ani fla samba flani tan woro ninga alqur'ane kalange ninga dalailu kalange ka salatul fatih shenja mangala ninga deli dalba masafe basigini keleya ni chebe min ni ala kembe ko kundanga jamana kani wati nunu ngono ala bse ko jidi chugo min ninga utanye o kama anga karamugo bilebele chaman dumbe akena kan ka damine imama yere president anyema bala no ye fude siseye Bamako juma Misri alimamin ba ko kekale kata se mali alislame ton mimbe nabi fama ko ma baton groupement olu ka nyema ba Sayyid Sharif Osman Madani Haidara alqur'ane kala imbela jelen bane ngofe unana lasiluke ninga blasirali kaundi jamana deuma anyemi soro ye lasilula anga janga nyama dawfe أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام أم بكنا من كنا بركة مانو كنا دولة مانو كنا منو إسلاميات درapو كورتا كنا دو المامو تولانو اللي ماما يمالي المامي بي أنا دون ما بي oyi bi donban kerengene ka ben kalo ban no arajaba ka ben juma ulada nyanfa mami do jabi wati kas almami be wele ka donba be wele ka farnyon ka ala ka korona bayin kala ka dugo ke jamna nye jamna be dabulo min kambi ka dugo ke jamna dewnye ka kala ka dugo ke islambe bela jele ambo kena de kambi korona kala ni amma dabo foi kama fama ma am blala na fuloti ma am blala mizir ma am blala nye almamu yoro ka hakilai ani donba ka farnyon ka ni bara bayin sigi singa ka dugo ke jamna a kurana mina jigi shin hake mina sisa sigan tala amado ka fo jamnan ben nomina amako be dowla jamnan ben nomna bi amako be sarkati la aw na almamu nyenye basri nyekena de islam ben kan ka kiliya e kan ka yekena minka wa kibara cira jamna fam bela jelen fe a fora tele la a fola misri bela ka fo islam bela jelen ga nyon sura wala danna an kan ga duwon ke amo kena de kan ni ala sona ma baran mina damne sisa inshallah sani lansara che ka kunche ka be lansara kola ma ama yin ala sona taala fe ala ka shidi ala ka kenya di ala ko ka sebaya ko son alquran azim horma salli ala muhammadin o kuma amina bara damne ni ala ka jeng na ala ke lansara sel bana sura ka lobe tukala ka duwo ke jamna o kuma ka sorka ya faslama bela jelema ala ka duwo mine sabla ala kira ko sallallahu alaihi wasallam addu'a uslahul mu'min kala ka mine ma on islamu bolo o yi duwa di o kuma addu'a umukul ibada ni soma be islam yala ani ala batola o ye duwa di ama ina ala fa ala ka duwa num bela jelemine ala ka ke jamna ma here jamna be digem gon ala ka bokono balom be jamna kono ya rabbi ala ka nyun ka boy kraban bu yako son sallallahu ala muhammad kuma amina barada mini muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ambal ma islamai jamana musuma ay bismillah ambala tan ba barkada masamin ye bi don yirana an ba yina fa ka to no ya fuka ta sai alqiyama doma ala ka to bin goyani an ye bato mi ke sisa ala ka minai an ka taba ala ka hinu ala ka ya fanu bulai ne sigiye mi limama rabita al-aima wal ulama islam islami fi mali ligue des imams et religieux du Mali pour la solidarité islamique an ye ɲɔgɔn ye kɛ an bɛn n'a kan ko an ka kuranɛ kala jamana ye maa kelen ko tɛ dɛ jamana ko don an bɛn n'a kan ka kuranɛ jigi jamana ye ala subhanahu wa ta'ala ko ud'uni astajib lakum a ye wele n'o kɛra bɛ n b'a jaabi ko to sen na an ma kan ka sɛgɛn dɛ an ma kan ka sɛgɛn dɛ tuma bɛɛ an bɛ ala wele o wele kun ye o de ye mun kosɔn kuranɛ kala bɛɛ b'a dɔn jamana in bɛ cogo min sisan kabini kunungo an bɛ sɛgɛn kɔnɔ a nɛɛma dɔgɔyara bɛnbaliya donn'a kɔnɔ fɔɲɔgɔnkɔya donn'a kɔnɔ o tuma ɲɔgɔn faamu tɛ yen bilen binganiw cayara tɔɲɔliw cayara nka nin bɛɛ lajɛlen n'an ma segin kɔfɛ ka siran ala ɲɛ a tɛ ɲɛ dɛ f'an ka segin kɔfɛ o tuma la an kɔni an nana yan nɔ an b'a jira an ye bɛɛ wele an ye bɛɛ wele an ye tɔn mɔgɔw bɛɛ wele
association be nga kerengere ni ala ambala kaw ina fami anyu wele ambe misiba min gono wal mami anya wele otmala anka debitew no wasa dew nya anyu wele ambassadeur otmala anyu wele dugutigu nu coordinateur anyu wele otmala ambe aba commune min gono ameri anya wele ay meru be wele o mungo sa ambe kana fara nyonka jamana kodo ma kelen kote ambe ka fara nyonka ka ala wele ka ya fadali ala fe aka hinana aka ya fama amde ko jugu kelawiye اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسرر لنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم أنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله أمي على فوق على بركة كعلى ولي مندو أكا صوبا ينكونو سلام جماعة لماما comme anga président bora ka fo cokomna ni mbaran alla bena réunion keraka ka fo anga je ka qur'ane kala ka dalailu kala ala bse ka jamana basigi cokomna ka here do jamana kono ka jamana suma ka dugaw ke ala ye jamana kalfa minu ma bi ala ka hakli mandu ma jamana imse ka bara lafiya kono cogo min na ni jamana den bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ o la ka dugawu kɛ fana samiyɛ min bɛna a bɛ ala de bolo gundo la ala ka se k'a kɛ samiyɛ barikama ye k'a kɛ samiyɛ hɛrɛma ye ko k'o dugawu fara a kan ka dugawu kɛ fana an bɛ waati min na sisan waati kalayara n'o ye tile funteni ye nin bɛɛ bɛ ala de bolo ala bɛ se k'a tɛmɛ an ka hɛrɛ la ani lafiya la cogo min na nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan nin ka do nin kuranɛ kala in kɔnɔ silamɛw ye bi wulada in na an dalen b'a la fana ni ŋaniya ninnu ye kuranɛ min kalanna an dalen b'a la ala bi sɔn a b'a minɛ an bɛ min fara a kan limama ni tɔn bɛ mali kɔnɔ min yɛrɛ sigikan kɛra silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ mali kun n'a kun limama sigira ni o kan de alimami bi yɔrɔ o yɔrɔ taabolo ko t'a la tant que i bi seli k'i ɲɛsin alikaba de ma ni kuranɛ ka yamaru ye an bɛɛ bi fara an bɛɛ bi bala limama a ye baaraba caman k'o kɔnɔ baaraba caman minnu dogolen tɛ bi ni ala y'an sigi nin kɛnɛ in kan ni nin ŋaniya in ye ŋaniya ɲuman in ye limama fɛ an dalen b'a la insha Allah dugawu in a bɛ minɛ sabu minnu b'an seli an bɛ minnu kɔfɛ n'u b'a bato kɛ n'an ye ka sin ala ma olu de ka baara labɛnnen don nka ne bɛ fitinin min fara a kan hali n'o tɛ limama ka kuma ye o de ye silamɛya a tɛ se ka taa ni ŋaniya ɲuman tɛ fo an k'an janto nin na ne bɛ se ka kuranɛ kana siɲɛ miliyɔn yan nka yala n y'a kalan ala min tɔgɔ la ala min ɲɛ bɛ n ŋaniya la mun bɛ n kɔnɔ e kɔni t'a dɔn mɛ ala b'a dɔn mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn nɛgɛn mɔgɔw bɛ se ka kuma duman fɔ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ o tɛ ŋaniya ye nka maa tɛ se ka ala nɛgɛn dɛ sabu ale ɲɛ bɛ dusukun na o tuma na fo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tiɲɛ tiɲɛ na jamakulu o jamakulu n'aw ma bɛn hali ni ala tɔgɔ b'aw da ala t'aw dɛmɛ firawunɛ tɛmɛna yan a bɛɛ y'a mɛn an karamɔgɔ caman de bɛ kɛnɛ kan yan an karamɔgɔw bɛ yan an ka limamubaw bɛ yan firawunɛ ye kafiri de ye a banna ala la mɛ kira cira a ma musa alayhi salam fo ka taa kɛ firawunɛ ko a bɛ musa fa ni kɛlɛ kɛra aw b'o kisa dɔ ka tɛmɛ ne min b'a fɔ kan mɛ musa n'a ka kiraya ismul azam b'a bolo ulul azmi do mina rusuli kira belebele minnu kofɔra ala fɛ kuranɛ kɔnɔ musa b'a la mɛ a dɛsɛra kafiri la a dɛsɛra la musa ye ko bɛɛ kɛ firawunɛ na a ma s'a la musa sɔrɔla ka ala de wele ala mun don i ye ne ci i jugu n dɛsɛra la mun don ala ko a ma a ko musa ne ala kalenna n yɛrɛ la ka kɔn dali ɲɛ ni ko damadɔw de ye
n'o bɛ maa min na ni Ala b'i dɛmɛ a ko fila bɛ Firawuna na Musa ko ye mun ye a ko ni Ala kalenna jamakulu o jamakulu n'aw bɛnna ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ hali n'a bɛ nkalon kan n b'a dɛmɛ diɲɛ na ya lahara n bɛ kiiri tigɛ ni jama y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali n'a bɛ nkalon kan tant que a ma ɲɔgɔn janfa Ala b'aw dɛmɛ diɲɛ na ya lahara o y'a dama ko wɛrɛ ye a ko Firawuna ka jama bɛnnen don k'i embrasser mɔgɔw ɲɛna ka t'i fa nɛni kɔfɛ o jama t'a la u bɛ min fɔ o de don a ko filanan ye jumɛn a ko Firawuna dugwaden don a y'a ba bonya n'o tɛ jurumu da o ye boli bato ye mais est ce que Firawuna yɛrɛ ka kadiya bɛ kuranɛ kɔnɔ parce que Firawuna ye boli bato a ma da o ma o Ala y'a kɔrɔta min kɛ a ko a ka mɔgɔw ma ana rabbukumul a'la ne de y'aw ka Alaba ye ne de k'an ka bato o tumana boli bato la ka kiiti bɛ kuranɛ kɔnɔ nka mɔgɔ min yɛrɛ batora dun Firawuna tun bɛ bato de ko Ala don mais a n'a ka Ala ya bɛɛ comme a y'a fɔ cogo min na a bamuso min b'a bolo ni dumuni mɔna a ko jɔnw ma a kana taa n ba ka dumuni di n'a mɔna a ye n'a di n yɛrɛ ma jɔn bɛna ba ka dumuni sigi Firawuna de kɔrɔ a bɛ ba ka dumuni ta ka t'i sula a ba ye ka dumuni d'a ma Ala ko jama bɛnnen mɔgɔ o mɔgɔ ye bangebaa bonya hali n'i ye kafiri ye n b'i sago k'i ye diɲɛ na yan lahara min bɛ yen sa ni Ala de b'o dɔn o tuma na n ye nin kisa in ta dɔrɔn k'a yira aw la kuranɛ kalanni tɛ an bɛ se ka kuranɛ kalan hali n'i ye kalandenw bɔ sisan n'i ko kuranɛ miliyɔn 1 u b'a kalan kuranɛ bɛ bɛɛ bolo i ka so mais bɛɛ mago ɲɛnen tɛ dɛ o tuma na an k'a faamu kuranɛ kalanni dama tɛ fo kuranɛ ka kalan ni ŋaniya ɲuman de ye maa o maa ŋaniya man ɲi ka taa Ala ka jɔn tɔw ma Ala t'i mago ɲɛ abada i ka plan mana bonya cogo o cogo tuma na n bɛ fɛ ka kuma surunya tile ka gan limama jɔyɔrɔ min b'a bolo nin jamana in kɔnɔ dan t'a la parce que a ye furuw dilan a ye du tiɲɛnenw dilan limama ye baaraw kɛ a ka bon hakili ma Ala ka diinɛ sira kan ka bɛn sabati taabolo bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ni min kɔni t'a la tuma na ne bɛ kuma surunya bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi waliyus salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإسلامو على التنونينكو كصلي على كرم محمد صلى الله عليه وسلم أبفو ني الإسلامية كفولي كان إماما ويه جمع فرنيون كان نغنيا مية يا ربي على كو نغنيا سبتي ake kunye ka duwawu ke an ga jamana Ala ka basigi Ala ka sabati ya rabbi Ala ka duwawu minɛ ka an karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ani an jatigiw ani surafaw minnu bɛ yan ani an karamɔgɔba fɛn o fɛn n'a sera yan ka bɛɛ lajɛlen fo kuma wɛrɛ tɛ kuma in na fo k'a fɔ dɔrɔn duwawu min kɛra ya rabbi Ala k'a minɛ an ma ya rabbi Ala k'a minɛ an ma sebe Ala de ye ka dusukun k'u fara ɲɔgɔn kan Ala de ɲɛ bɛ dusukun na ka tɛmɛ dusukuntigiw kan ya rabbi Ala k'an dusukun fara ɲɔgɔn kan ya rabbi Ala ka dusukun kɛ kelen ye Ala kana ko in kɛ kuma ye Ala k'a kɛ wale ye Ala k'a kɛ wale ye foyi tɛ se ka dilan abada Ala kɛra manto in fɛ alayhi salatu wassalam ni manto in ma fara ɲɔgɔn kan Ala y'a ɲini an fɛ cogo min a kira y'a ɲini an fɛ ten wa hɔrɔnya ni danbeya ni hakilimaya fana a b'o ɲini an fɛ adamadenw tɛ se ka ko dilan n'u faralen tɛ ɲɔgɔn kan n'i ye koba min ye n'i kabara a la diɲɛ na adamaden bɛnnenw de y'a dilan ni min tiɲɛna fana bɛnbaliya de y'a tiɲɛ hakilimaya bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o tuma anw ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi silamɛya b'a wajibiya an kan hɔrɔnya b'a wajibiya an kan
dambe maya o ba wajibiyanga an ga bolo di ɲɔgɔn ma nin bɛɛ lajɛlen b'a wajibiyanga bi an ga ɲɔgɔn minɛ pour que jamana in fɛn dɔw bɛ jɛngɛ nka u kana bɔn ya rabbi ala kana bɔn ya rabbi ala kana bɔn an donna ko minnu na nin san damadɔ ninnu kɔnɔ ibtilaaw do imtihanu do lajarabiw do wa ala t'a ka jɔnw to n'a m'u lajarabi ala y'an lajarabi ni ko caman ye nka a ka kan sa hakili ka sɔrɔ an ka segin an kɔ o hakili ɲuman ala k'o d'an ma ya rabbi ala k'o d'an ma an bɛ dugawu kɛ hali bi imama ala k'a basigi ala k'a sabati o bɛ baara min na n'o ye ka alisilamɛw k'u kalan ɲɔgɔn na ya rabbi ala k'o baara in ala k'a bɛn sababa ma k'an bɛɛ lajɛlen laban ɲɛ ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw minnu bɛ yan an ka fangabulon représentant minnu bɛ yan ka fara an teri jamanaw minnu bɛ yan ani an jatigiw n'o ye surakaso ani ɲare u bɛɛ bonya bɛ kuma in na an tɛna kuma janya an karamɔgɔw ye kuma bɛɛ fɔ ka ban minnu dɔrɔn ka gouvernement ka foli n'a ka waleɲuman dɔn lase imama ma a n'a dɛmɛbagaw nin baara in na u ye nin hakili ɲuman min sɔrɔ an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli a dabɔra ŋaniya min kama ala k'o se ala ka ŋaniya in timɛ an ka jamana ala ka sabati ala ka bɛn don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an karamɔgɔw ye ladilikan minnu di a mɛn tulo ɲuman ala k'a d'an ma ka waleyali nɔgɔya an ye imama fana bɛ cɛsiri min na jamana kɔnɔ an karamɔgɔw da sera a ma a dogolen tɛ mɔgɔ si la jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u ka foli fɔ k'u ka waleɲuman dɔn fɔ u fana bɛ imama ka cɛsiri kalama u ɲɛ b'a la ni ala sɔnna u fana bɛ se ka imama accompagner ni min ye u b'a kɛ u bɛ dugawu kɛ halisa ala ka an ka alimamiw mɛn kɔrɔ ala k'u mɛn k'an bilasira ala k'an ka jamana sabati wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. اللهم اجعلنا من المفلحين اللهم اجعلنا من المفلحين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والآمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان
وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وبيننا وبين الناس سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاعا، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام ألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات
اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Badenw ni ne tun ye kɛnɛ min n'a sigira Bamakɔ Juma misiri ba la avril kalo tile 22 ka bɛn san 2016 ma. Alimamiw ka tɔnba fɛ min n'a bi wele ko imama ka alikuranɛ kalan kɛ ka ala yafa deli kɛ ka solatul fati siɲɛ caman kɛ. Ala bɛ se ka cɛbɛ ni gɛlɛya don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min, ka basigi na jamana kɔnɔ, k'a deli ala fɛ ni duwawu minnu kɛra yarabi ala k'an ka jamana to a hɔrɔma na, ka jamanaden bɛɛ lajɛlen lakisi ni ala kira yɛrɛ hɔrɔma ye ni kuranɛ hɔrɔma ye. A k'an bɛ sigida wɛrɛ. Wa shukran lakum fi amanillah. Sanuni wariye dunga more dunga ka fusani sanuni wariye kemine je share boyo disense kemine je haidara yo jama be ko